donc la tirage fana kɛla min quart de finale la Simba FC Bakari n'o ko fɔra Malien ballon fana bɛ nin tɔn in na dɛ donc mun ye Sadio Kanouté il est également ancien du Stade Malien de Bamako ale ni Ali de Alou Dieng l'ancien joueur du Djourouba Athletic Club donc olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ an bɛ se k'a fɔ ni match ni journée fana Bakari a match kolo gɛlɛnba dɔ ye ni pas don parce que min ye ale ye ne kɔni bon détenteur record ale ta tɛ record sa wa record de compétition na na to de suru ta ye Bakari ye ala ta ye Ligue des Champions ala ta ye Ligue des Champions donc au kɛrɛfɛ donc tout puissant Mazembe n'o fana fara Bakari an ka balontanna caman bɛ yen Ibrahim Bousso Mukuru Philippe Traoré ale ni Cheikh Oumar Fofana olu bɛ nin tɔn in na ba ko kuma dɔ f'i ye ni Cheikh Oumar ni maaw ye U23 match nataw la a kana bala mɔgɔ la dɛ n ka denmisɛnninw don U23 match an kana ka taa Japon n'u yera la a kana bala mɔgɔ la parce que Philippe bi Bakari ɲɛfɛla in na celu gosira don dɛ il est le meilleur buteur actuellement avec 16 buts tout puissant Mazembe fɛ tout puissant a formera Sobi de la yan ka sɔrɔ ka taa min ye tout puissant na donc ale b'o yɔrɔ la donc Sobi président kari tile Musa Konate donc Atlético Petroles ka bɔ Angola olu de kan k'u kɔ da ɲɔgɔn kɔ la donc maintenant quart de finale sabanan vraiment tu t'en parles pas il y a tout puissant sur mana depuis 2015 te wa tout puissant ne la yesoro ale fa mama de peut-être donc silamoni comment de bulula champion comment de bulula parce que pour ça so cogo mina depuis 2015 on sait bien ni o sanjoli 2015 2024 sankono ni ka sankono no bo ulu sende ka foko alhamdulillah c'est ça fana mu fasaja pour que ça yesoro raison pour laquelle mi angula ka nu ya tna ko bulu ni match aller pour na ke dugun to di tout puissant fait Congo Congo no na la sama donc match retour la ça dañu zoro e to di Luanda Faba kono non maintenant Espérance Sportive de Tunis Madame fana beni fana la Bakari donc Mohamed Lamine Ba ale fana na ye U23 fana fait ni zena kana bala mogola faut assumer Ali DC Sissoko le fana c'est un ancien du stade ou ni Asek Mimoza ou ni na soro Asek Mimoza et comment fana bana ko Asek fana bana ko Bakari ba Asek la mai ka 1900 ni ma flare fana 98 te 99 voilà le fana yi joni ale fana joni go ingrefe peut-être de fana kera donc si ça Asek ya ku fanga bina sur le plan continental donc a fait Goutunedo voilà sur watu kuntamana donc Asek d'Abidjan mais si ça veut voilà ka do kelela doni ka do kelela doni faut nous faire jagasi au niveau là nous Ligue des Champions donc c'est pour dire que à match fana contre l'Espagne de Tunisie le fana taille ou koy quadruple champion de Tunisie donc il y a c'est notre premier nom adama to jendala ngal fle ala ga Espérance kon gagne am Espérance supporter ha Bakari young africain donc allez voir Clément Bango Clément Bango ay non bon mana on bien Bakari Espérance Tunisie mana on do am tay de mana woro am tay d'accord Bakari young africain young na le fora Djigi Jara allez final jouer salon ouais un capi allo Djigi Jara allez ni membre de Sundowns war ka Afrique du Sud olu fana no kwara nyo kwara ni fana mana wada Bakari ni ngela bere practice ko da maru ma famille sud-africaine nous le tous monde connaît donc alors que les géants de la Tanzanie ne Djigi ke ku fana fana tesso donc surtout Djigi yere na je sais que beaucoup sont ngwena donc c'est no plus no ko le Tanzanie ko c'est l'écran protecteur abana so Djigi Jara Mamadou Rabari l'Afrique du Sud est une composition béni Mamadou Diga ekibudi abewde Afrique du Sud ka équipe nationale a composition club de Mamadou Sandal joueur docteur ekibudi bon yanga fana Tanzanie fana équipe nationale mo chama fana bo bala ba ri masika digu l'équipe nationale fana masika di ko écran protecteur radio jor la de ta ka ko ba Murakan Nassa l'écran n'est pas protégé protection non Bakari ça dit écran est femme ku dale ma ça fait incasablu o rom do ni perena incasablu Fernando ne ama écran est ma son écran il est écran est retourné des fois dans ce film donc Bakari ñu que commission africaine donc lu programmation que tu vois une coupe de la confédération des Ligue des champions dans ta tour c'est NBB là sonne ça maintenant